do jabira sigatala mi awayka do mamutu etrago Mamadou Oumarou Ba nimbeye anganu bawye sigatala Mali invisible on est ensemble Moriba Senago ka fuli la se ira fanama ni chesiri ndo ni awayka do hadamadde yena tigayna awayka do ni kundama do akacha ala afrika ko chama abin noya ndamula fengeledu ablay kuna ibina mobulu chugumi ibita mobulu ti ndo minye ibi belebe ni hadamadde wi ode nywande ka fuli la se awayka do malien de fevembe fevembe siraka awayka do shimbwa kono goro kaya nasoro ntenendo utekuna shini angorowa ode de usundiga ba mimbe ni nura fm kungembe ka organiser abarika alai masai niche ndo ajama ko awayka do atise ka foka ba awayka do mayile go chama ekudu unana amba fu ani tanni amba la se to jere je kulu fenfen nana wudi cew ni baradi wala ku sara min ya awayka do onga imamu ba be usal sumare ko fo ya ko bari kam misri ndo kan na ka delegation ka fo ka wali mando imama ukam ma min sigile be jala korojia ni be ba do imamu jara afana be on fe na ka delegation u fo ko wali mando société civile tola ben shérif do awayka do jabate ale na ka mo kulu biya khalifa junior anga fuli beni bela jerele ma fenfen nana demsenu jeunesse nyama ba akumbia muso jekulu bela jele u be kumbia ndo ado amake base kwa na desera jongo ala nishonja hali bi abengulula ka haramya hali bi ngo ayi ngo hadama de ni kungorota ni mama yi kerefe haramu de yerefa wallahi sikata de yere fa ki yere nyini abana ni jama ba de ni go sanu be ni zorowa ayi wori be ni zorowa ayi en ndo anganji jakoyi bara bambulu de egudu bele ni yere ke jamala kun jabani mami fa yere fa wallahi aduni ne ka boka do ka jamal laje masaya anyo disiga alama siga tala wallahi amba fulike kamba nge bo fu ko sobe goju awo halibi ko ka do kanye abana ndo awayka do seru jarabi fu ka wali mando ni kana balaba balaba awayka do ko amaye sundige la halina be dakar amna iba sura fana ma fo ayde abigere awo kala balaba mafai abigere awo na fora abina atala adina akachidi umbina koju kala balaba ko ni abifu ka wali mando koju sanga ani wati sabu ale ko ni fembe ngoni ala koyi nyama ni ala deme aya akatilo fe ni nyefembe awo akana balaba akatilo koyi ale tadi blaka suma no kabla ka suma ni kuibe dudo ale be dudo abana sikatala wallahi ndo ko manasa kuna funi awayka do anzigi kundu kuna funi chamambe ambulokoro ni awayka do ambasira tama jona yana nga ta yoro janko jeli demba konti akumambe ndo minya awayka do daga wulila sungala mayi ben komi ni katanja me ikado kafo minye debseni do be an mulo bi no lu to de ko le magistrat kiri bunagu ikado obele bele do fini fi matiu do disiba do magistrat o ikado jongo ala bebe tulo do nga numinu vleni tulo ke nga minye sebe ugo sira tamade mundu ngera minye awikado dauda awika demba konti 7 mimbe nangwa mako awikado nouvelle horizon demba akmambe ko minye sam syndicat autonome de la magistrature ani cinéma syndicat libre esrana amami yambla de u kayambla ka sura madame kada sura ndoka ani syndicat libre de la magistrature ndoka ikado ka foku ye plainte do na joni kama Mohamed Ali Bachili arasi baki fatewa ani ay arasi bachi yere no ye Mohamed Yusuf Bachili no kwa mako arasi bachi ani maître Kasimu Tapo nga Chinese tato e hu ay koy mbe mi vie ga chaga ya bla ko ala kana me bacha ya o le ngoso ni leni like ngoso fasiri la men ako minye awayka syndicat jekulu belebele fula de be on bala minu bi magistrat la fasa afalo o syndicat autonome de la magistrature o ko ale mako sam aflana awayka o ye syndicat libre de la magistrature ina fi ba fa chugomi adamu so chugo o ye silimai ni mafla jekulu ba fla inde kulika jokera plenty sama bonyongo yo de do plenty sama minno dula awayka aduna Mohamed Ali Bachili ani adenge no ye Mohamed Yusuf Bachili ikado kafo aduna ulu kondrula o tabene ngo ka boy ani kado kafo minye awayka
magistrat ye n'u ko a ma ko Kasimu Tapo ninnu maa minnu filɛ nin plainte donna away ka dɔ ninnu de contre la dɔgɔ mariya in kɔni away ka dɔ a carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ Sam Silima ninnu minnu filɛ nin away ka dɔ k'u filɛ ka wuli ka jɔ kɛ tuguni ka fara kari away ka dɔ b'a la dɛ sabu kiiri away ka dɔ ani bonya ka kan magistrat a yɛrɛ ni bonya ka kan ni maa min t'a bonya away ka dɔ ele ni direction woni a ko de siratigɛ la min ye away ka dɔ Mohamed Yusuf Bathily a n'a baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye away ka dɔ Mohamed Ali Bathily ninnu bɛɛ ye magistrat kwalew ye nka o si ma bali Silima ani Sam a ka fara ɲɔgɔn kan ka plainte do ninnu contre la a ko tɛmɛnen ko ka bɔ yen min ye Arasi Bathily Yusuf Bathily ale fana away ka dɔ plainte don bɛɛ ale fana contre la a ko nin syndicat jɛkulu fila minnu filɛ nin wulikajɔ min kelen don away ka dɔ ko maître Kasimu Tapo ko ale kɔni ye away ka dɔ kumakanw de fɔ vidéo dɔ la réseaux sociaux sanfɛ o kɛra avril kalo tɛmɛnen min bɛ away ka dɔ lagosi dankun yɛrɛ ta ka ɲɛsin procureur général du tribunal de la cour suprême de Bamako k'a y'u gosi k'u dasi i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ n'a jirala k'a fɔ k'u kun ye wulikajɔ kɛ ka jamana ka se k'a sigi a sentigɛ kɔnɔ olu nɔfɛ a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ syndicat jɛkulu u y'a jira k'a fɔ Tapo ko away ka dɔ investir c'est-à-dire dɔgɔyamaw ni niw kuma minnu bɛ n'u bɛ lagosiw dama ko fɔ k'a y'o ta ka ɲɛsin procureur général ma min bɛ suprême min b'o procureur ko fɔ o tuma na maa min don a bɛ faso ka baara de la a bɛ baara min na jate kɛ n'a ye a ka dɔgɔya lagosi dɔw bɛ yen olu tɛ se ka ɲɛsin a ma n'i y'o kɛ sa ele ni i bɛ wele o tɛmɛnen kɔ Mohamed Ali Bathily Samu ni Silima y'a jira k'a fɔ ko ale fana k'a y'olu attaque min kɛra k'o kɛra Facebook sanfɛ a ye away ka dɔ kumakan dɔw de fɔ a ko kuma porokotolen caman min bɛ tali kɛ Keɲeba away ka dɔ gɛlɛya minnu bɛ yen away ka dɔ kiiri tigilamaw y'u ka baara kɛ o baara kelen de sa min ye away ka dɔ Mohamed Ali Bathily n'o ye Arasa fa ye i ka dɔn k'a fɔ ko ale de filɛ ka wuli ka jɔ kɛ Keɲeba population k'u lamuruti k'a ɲini yɛrɛ away ka dɔ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa away ka dɔ tasuma don mɔgɔw ka away ka dɔ cakɛyɔrɔ dɔw la ani ka dɔ kiiri tigɛyɔrɔ away ka dɔ o dɔw la a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o fɔra dɛ. Incitation à la violence. Il aurait également tenu d'autres propos portant atteinte à la crédibilité des magistrats de Keɲeba. A ye kumakan dɔw kɔni sinsin. A bɛɛ bɛ kumakan porokotolenw de ko fɔ. N'a bɛ kumakan porokotolenw fɔ ka ɲɛsin kiiri tigilamaw. Fasiri Kaba ko a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye away ka dɔn monsieur Preuve Mohamed Yusuf Bathily n'u b'a wele ko Arasi Bathily monsieur Preuve grand dossier i ka dɔn k'a fɔ Preuve a tɛ ka na nin waati laban ninnu na dɛ a ko tuma na min ye away ka dɔn Sam ni Silima olu y'a jira k'a fɔ kalo tile 21 n'o kɛra mercredi don ye procureur de la république min bɛ yen n'a bɛ tribunal de grande instance kunna commune 3 du district de Bamako nin cɛ in Muhamadu Kasoge n yɛrɛ to a ma i bɛ lagosi ni away ka dɔn kumakan sugu o sugu min dɔn Arasa y'a ta ka ɲɛsin away ka dɔn nin cɛ in ma a ko syndicat autonome de la magistrature jɔn ma de Kasoge kelen yan o kuma i bɛ fila dɔn wa commune 3 a tɛ tɛmɛ nin kan a ko Samu ni Silima u y'a jira k'a fɔ ko Arasi Bathily ko a ko min ye away ka dɔn l'aurait qualifié de fou fatɔ ko a ye fini bila dɛ ko Mohamed fatɔ de tɛ fini bila wa anw ka kiiri belebele k'o sigilen ko fu cɛ n b'a fɛ jamana in ka di koyi non le pays là c'est bon min ka di min an b'a sigi k'o fɔ mais a bɛ kɛ bɛɛ la fo magistrat u m'o f'i ye dɛ ala ka n'i ci i t'a kɛ namu gɛlɛya ye a banna wa a kana maa tɔgɔ fɔ yan dɛ i ma n da deli ye o de ka wusa i ma a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko away ka dɔn ko pas du tout sérieux ko maa minnu y'o sɛbɛn ko kisɛ kelen o t'u la dossier ko in na a ko nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'i ye ninnu ta k'u lajɛ away ka dɔn nin bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan Samu ni Silima o ko min maa minnu bɛ dɔya k'u sigi k'u da mɔsɔn n t'a to ala ma k'o to olu ye koyi olu ta in bɛ ɲɛnabɔ away ka dɔn yan diɲɛ kɔnɔ wa n'u bɛ ɲɔgɔn terike a terikelen a bɛ kɛ nin yɔrɔ in na o tuma u ye wulikajɔ kɛ tribunal min bɛ yen n'a bɛ away ka dɔn tribunal de grande instance ko fɔ commune 5 Mohamed Yusuf Bathily Arasi Bathily a n'a fa olu welelen don u ye mɔgɔ jeni kan a ye fa de olu ye commune 5 ye maintenant tribunal de grande instance commune 1 maître Tapo ale welelen bɛ away ka dɔn o yɔrɔ de la mɔgɔ jeni kan o tuma an bɛ daminɛ ko bi nɔgɔ belebelew bɛ bolo la dɛ maître Tapo ani maître away ka dɔn Mohamed Ali Bathily ninnu fila away ka dɔn magistrats don birikini kologiri caman danb'u kan ne yɛrɛ ye ɲininkali kɛ n ko nin ko in bɛ kɛ cogo di u ko ninnu minnu filɛ ayiwa k'a fɔ u bɛ datugu kaso la direct directement a kuma ka ca dɛ mais u bɛɛ wa
ayi n bɛ ka mɛtiriw de f'i sa i fana k'i tulo da yɛlɛ sa n'o i fana sa ne ko n ko mɛtiri Mohamɛdi Ali Batili ani min ye mɛtiri Tako olu fila t'a lamɛn fɔlɔ ni n bɔra o la tuma n bɛ se cɛ dɔ burankɛ ma olu fila n ye ɲininkaliw kɛ awa kunnafoni di sira fɛ ka se k'a ɲɛdɔn sabu an fana tɛ kiiri tigila u ko ninnu bɛ se ka wele bere bɛ da u kun avec sursis yalima awa i k'a dɔn sira wɛrɛw bɛ yen bɔ bɛ kɛ ni sira minnu ye nka siraw ka jan dɔɔni o kumana sa kan ka da bɛ k'u ye ninnu fila ɲangili bɛ se ka bin u kan olu woni doni tɛ kelen a kuma ka ca mais min ye dɔn ye a ka cɛ dɔgɔ Baci wa Baci Alasu Baci Rasta Baci voilà ale kɔni n dɔgɔ Ala ka fara kan ni sugu minnu bɛ ninnu magistrat da la n'o t'e da la e ni Ala n'a kira cɛ e delila k'a ye ko magistrat ye jɔnni wele ko outrage magistrat k'i bin u kan e ka tɛmɛ min ye yɔrɔ in tɔgɔ brigade d'investigation judiciaire mun de BJ k'i b'o la ka taa ni ye procureur fɛ yen k'i b'o ye e delila k'a tigi sigitɔ ye so ka sɔrɔ ayi non e delila ka dɔ sigitɔ ye so wa ko outrage magistrat e ye fɛn fɛn minɛ ne i ye fɛn fɛn taalen a la e delila ka dɔ sigitɔ ye so faama den ka bɛ Ala ye depuis chez le procureur abana de procureur woni abana Allah direct ne cɛ direct ne kɔni dabali bannen don c'est à dire que i b'a fɔ famille wɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ ni Bacili n'a ka famille tɛ ɲamanama ni ko in ni kuma de cayalen don fan bɛɛ fɛ bugu walima kunnafoni dila wɛrɛ tɛ jamana in yɛrɛ kɔnɔ sa wa kunnafoni dila bɛ se ka kɛ waati bɛɛ e bɛ kiiri ni kiiri mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na kuma caman buruburu sabu i ma da i nin yɔrɔ i ma da i ka place la kɛ 31 tɛmɛlen o ye Rasubaci sɔrɔ woni kɔnɔ aw kɛra n'a fɔra ko selideni fana k'a sɔrɔ ye tuguni an ka lajɛli ɲamajɔli la dɛ wa n bɛ min f'i ye magistrat denmisɛnnin minnu filɛ nin ye ne yɛrɛ u fɛ kuma de ka gɛlɛn tuma dɔ hali ni b'u sankɔrɔta kuma dɔ n'i da porokotora outrage a magistrat n'i ko k'i kalan mɛ olu ye min ye n'u sɔrɔ sinon ninnu ne ɲɛ tɛ kunkolola ninnu ko ninnu bɛ tamakiya ninnu t'i ɲɛda yɛrɛ lajɛ non ninnu t'i ɲɛda yɛrɛ lajɛ ninnu ko de an ka gosi dɔrɔn an ka taa wa ni bɛɛ bɛ kɛ nin cogo in na an ka Ala sen bɔ a la Ala yɛrɛ ye maliyɛnw ka doni min ta n'i y'o bɔ Ala yɛrɛ kun bi a bɛ lafiya ka médiation ba ninnu anw ka fɛn bɛɛ an y'a to Ala ma Ala b'a kɛ tan maakɔrɔba don a tɛ jabili kɛ non il faut que jabili ka kɛ il faut que tu réponds de tes actes ko in a banna a na mɛ waati min na o y'o de ye bɛɛ bɛ se kuma na koyi bɛɛ bɛ se kuma na bɛɛ bɛ se dafaraliya la bɛɛ bɛ se dabaya la mais jamana in yiri a bɛ fɔ cogo kuloma dɔw de bɛ yen jamana in sigilen b'olu de kan siga t'a la dɛ n'i k'u b'olu kari ka bɔ yen masa in b'i kari a banna gata awɔ n ka cɛ o kumana procureur devant le procureur Goni Rasubaci a tɛ ɲi sɔn na Goni quoi ne ko e tɛ procureur ka yɔrɔ dɔn ka taa ɲininka wa yen wa n tɛ yen fan o kuma taa a banna Fasiri filɛ nin ye Fasiri ye min fɔ n yɛrɛ ye dɔ in gosi a kun a banna Ala de jamana chauffeur don insécurité ni i y'a faamuya b'a la mun ni mun bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ an bɛ k'an yɛrɛ ɲini nin gɛlɛyara dɛ a tɔ kɛ bɛ règlement de compte ko ye et surtout de circuler sur les antennes des radios ni Facebook yɛrɛ don a bɛ faamuya au vu au sud a y'o kɛ o bɛ faamuya d'accord magistrat b'u jɔ mais radio fana sariyaw de b'a kɔnɔ oui carrément o b'a la dɛ ayiwa bisimila an ka taa ɲama ne ko n'a bɛ foro kɔnɔ jiriw tigɛ i b'a daminɛ jumɛn si o kuma jiri tɔw n'a ale nafa ka bon dɛ i b'a daminɛ o de la jiri tɔw n'a dɔ sa k'a bɔ bɛ kulonkɛ la kuma ka ɲi i tɛgɛ jan an ka taa kelen taama ko i bɛ taama n bɛ ka taa nin teliya kunnafoni n ka kalan bi y'o de f'i ye waati in de ka dɔgɔ ma bi kosɛbɛ dɔ i la an ka don Jalakɔrɔji mairie kɔnɔ Jalakɔrɔji mairie an yɛrɛ fɛ yan wa an ka kogo tugun bɛ yɔrɔ min na an ka don yen mun bɛ yen ko jako ɲaamikɛla dɔ bɛ yen subahanallahi ɲaamijukɛla dɔ bɛ yen a kuma sigiɲɔgɔnya tɛ t'a la wa mun sigiɲɔgɔnya kunnafoni a bɛ komi lotissement di hali n'a bɔra i kun cɛmancɛ la bi man sɛlɛ o kɔni Jalakɔrɔji mairie yɛrɛ kɔnɔ mairie subahanallahi an ka don Jalakɔrɔji mairie kɔnɔ awɔ don joona mun bɛ yen ɲama min ko ne sɛbɛn ye an b'o ta bisimila le nouveau réveil ne bɛ n bolo labɔ n'o ye bisimila min ko ne bamankɛ Adama Kulibali nin y'a ka sɛbɛn de ye Adama a ko nin jogo in de la nanzarakan na kosɛbɛ a ko commune urbaine de Jalakɔrɔji o yɔrɔnin bɛ Adama Ngɔni Borokotora awɔ
yan commune rural de commune rural an kun bɛ Yoruba faamuya dɔrɔn an b'a fɔ o ma a bɛ faamuya fili bɛ o ka bɔ yen min ye Adama Kulibali ye a ko kabi dɔgɔkun dɛmɛlen kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kun ye tarata don dɛmɛlen abrikolo tile 27 san 2021 Jalakɔrɔji secrétaire général ba min kɔni bɛ n'i y'a ta ka lajɛ an bɛ don minɛ ko bi an e b'a dɔn de yan Jalakɔrɔji sigala mairie secrétaire général n b'a dɔn kɛ numukɛ in numu de tɛ yan a kan tɛ don n b'a dɔn n b'a dɔn kɛ min ye Amadu Kante ye ala an kana ɲɔgɔn nɛgɛ nin ko tɛlɛ sa ɲɛma ko ni bɛ ɲaaminikɛla ɲini subhanallah an bɛ don minɛ ko bi mairie kɔnɔ n'i tɛ ka cɛ i fana mairie kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ Adamaja Amadu Dia a ka taa yen subhanallah a bɛ yan de o yɔrɔ yɔrɔ a ja an ka taa yen ayi i b'a sɔrɔ kan de fila bɛ yen kelen a ja tɛ nin yan noir sur blanc subhanallah a ja tɛ nin ne ma fɛ nin lamɛn bɛ joona nin teliya joona an ka nin bila an ka bɔ yan ne ye nin fɔ bɛɛ tɛ mɛ na n ko n sɔn tɛ nin cɛ bila joona taa joona ka taa sɛnba ye a ko an bɛ don minɛ ko bi min ko ni Amadu ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n mɛn an ka ko la ani kunkolo tora a da fɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que sɛnba a ko min ko ni Amadu Kante ko fɔlen kosɛbɛ kabi san 2011 min ko ni kiiritigilamaw ye a delila k'olu sɛgɛrɛ sabula a delila ka préparer san 2011 2011 san parce que sɛnba a ko n'i y'o san waleyaw ta ka lajɛ a n'a kɛ dibi dugu la ani maa dɔw bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo min bɛ kɛ sababu ye fɛn min ko ne fiɲɛti su ye elɛni u b'a labɔ u b'a feere i b'u ka fiɲɛtiw ta nka u t'i kisi polisiw ka kɔlɔlɔw ma dɛ sabula u bɛ min d'i ma lakika tɛ politisiyɛnba a ko in kɔni min yɛrɛ nana tɔ bɛɛ gɛlɛya nin waati laban ninnu kosɛbɛ o tɛ dɔwɛrɛ si sabula min ko ni Amadu ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ani kɔni nari yɛrɛ kɛ dugukolo sɛbɛn feerela de min ko ni sɛbɛnw ye elɛni a b'u labɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ɲɛsin maaw dɔw ma n'o ye kɛn yɛrɛ tigilamɔgɔw ye particulier a bɛ sɛbɛnw feere ma n'o ye dugukolo sɛbɛnw ye elɛni sɛbɛn kɔni donnen ko tigɛ ani ka taa ka t'i ɲɛ da kɛnɛ kan a si tɛ k'i sago ye sabula i bɛ taa sɔrɔ fɛn min ye o de ye fu ni falaki ye parce a ko o waleya min filɛ nin kelen tɛ dɛ nin caman den de bɛ yen min ka fɔ ka fɔra ɲɔgɔn kan ka bɔ yen kɔsan in kɔni na min y'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ k'a ka gosili kun se hali maliyɛn de la sera ma n ko in n'a mɛn o cogo de la bisimila parce que a ko kɔsan in kɔni na min kɔni ko ka maliden dɔ ye kosɛbɛ a n'a kɛ a y'o préparer dugukolo ko dɔ la min kɔni labanna fu ani falaki la parce que a ko bɛɛ b'i ta bila nka caman tɛ sɔn foyi ma dɛ o kuma o tigilamɔgɔ ye fɛɛrɛw ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen boloda min kɛra so ye fɛn min kɔni kiiritigilamaw ye a taara s'u ma ka kungo in kɔni da u tulo kan kabako filɛ a ko o nɔgɔnin bɛɛ min kɔni Amadu Kante numukɛ secrétaire général de la mairie de Jalakɔrɔji o y'a préparer a préparer kɔ o kuma an bɛ don minɛ ko bi min kɔni kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔla ye a kɔni sigi bɛ k'o don in de kɔnɔ kabako filɛ sɛnba a ko min ka gɛlɛn nin ko in na n'a bɛɛ ni maa kɔni bɛ sigi Amadu Kante yɛrɛ ka ɲɛnamaya yɛrɛ anw yɛrɛ fɛ yan o de ye kasi yɛlɛma ye subhanalayi monsieur le maire ka kasi Omar monsieur le maire ka kasi mun Omar Gindo o b'a bolo a b'a bolo cogo di a b'o yɛlɛma a sago la kasi ladege o t'a ɲɔgɔnna si i ta y'a dɛ subhanalayi a b'o de kɛ wa o dama tɛ o dun ɲɛ tɛ kan de kun dɛ bon i y'a ye a kamalen ye ko 20 ta a bɛ kɔfilɛ ɲɛ fila la i y'a ye maa la maa bɛɛ la man tɛ Falisama a ko nin ko in gɛlɛyara o de ye gɛlɛyaden da ye sabula monsieur le maire ta kɔfɛ hali conseil mun fana bɛɛ elɛni ninnu bɛɛ to ala kasi o ɲaamin b'a bolo nin waati laban ninnu na walahi min bɛ kɛ so ye yuruku yuruku kosɛbɛ dibila ko sula ko o de y'a taabolo o kuma an bɛ donni minɛ ko bi nin ko in kɔni labanna min na kosɛbɛ a n'a lase diɲɛ ma maa min kɔni bɛ bolola Jalakɔrɔji mairie kɔnɔ o de ye Amadu Kante ka sababuya kɛ min ye ɲaamin ko da nin ye sɛbɛn an ye min salon ka bɔ gafe so min na nouveau réveil Adama Kulibali ale ka sɛbɛnnen don o ka kɛ la de dun ne b'a dɔn kelen don a yeko sagosi ba fiman ba dɔ b'a bolo a b'a sɔrɔ kasi ninnu bɛɛ b'o kɔnɔ n'a fiman ko n k'o t'i mago la aramu ala n'i y'a ɲami bi ma tɔ ye tulu Nura FM ndɔgɔ jamana in bi jɔ wa an na kun don dɛ ni ala sɔnna a ma an bi tile Jalakɔrɔji baara bi kɛ a kɛcogo ɲuman na
ni ala ka jɛ ye Nura FM an nakundo o kumana sa min ye away ka dɔ ni ko min filɛ nin mairie kɔnɔ i bɔra k'i da don min na a ŋunuŋunu kumaw yani fasiriw k'a fɔ anw yɛrɛ y'a mɛn ja min ye away ka dɔ kasila degew k'ani ka bulletin fu feere mɔgɔw ma a n'a ɲɔgɔnna caman monsieur le maire yɛrɛ de ka wuli ka jɔ a n'a ka conseiller dɔw ko nin kɔni kɛra o de senfɛ ka tila ka dɔ mandate min b'a ko bɛɛ lajɛlen suit o ma kan de k'a bila ka taa min ye fɛn kan ka ɛna don a b'olu de ka bolo kan fɔlɔ a bɛ taa wolo na fɔlɔ a bɛ de fɔlɔ donc ko n'ala sɔnna nin tɔ minnu filɛ nin conseillers ni gindo yɛrɛ minnu tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ kun tiɲɛnen bɛɛ lagosi ni fɛn caman ɲɛsin'u ma ɲɛnagɔnɔji dugukolo ko la away ka dɔ ja maa wɛrɛ tun bɛ yen n'o ye ŋɔni juguba ye dɛ wa maa lasɔmin ne suba don dɛ n'i y'a sigilen bɛ k'a ɲɛ kɛ coyi i b'a fɔ ko foyi i b'a fɔ ko ja a bɛ ka monsieur le maire ni conseiller tɔw joli bɛ ka surun a tuma dɔ la n'i y'a ɲɛ dɛ ne yɛrɛ hakili la n ko mairie y'a tiɲɛ y'a bolo sa i b'a fɔ ko basi bannen woro la yafa ka yafa nɔgɔ hali bi fasira an bɛ taa n'a ye kunnafoni away ka dɔ Nura FM an bɛ o de kama n y'a f'i ye min ye away ka dɔ soirée de Bamako n bɛ sɔn ni sigi a kan Umaru away ka dɔ Ongoiba a de kuma n bɛ nɔgɔ min ye away ka dɔ kunu kana bila kunu kuna sini kana kunu ni bila jamana in ko dɔw bɛ ka k'a kɔnɔ minnu bɛ maa kamana guwan Umaru Ongoiba soirée de Bamako a ko away ka dɔ wulikajɔ ni cɛsiri min n'o kɛra Magma Gabriel an ka away ka dɔ belebele Magma Gabriel Konate le doyen a ye wulikajɔ dɔ kɛ ka hakilina dɔ ta k'a di away ka dɔ anw ka CNT mɔgɔw ma loi dɔ yalisa away ka dɔ u bɛ se ka latɛmɛ cogo min loi in bɛ mun ko fɔ Assemblée nationale o ɲɛmaakɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ko ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'u bila minɛn kɔnɔ u taalen kɔ retraite la yalima u bɔlen kɔ Assemblée ɲɛmaya la k'u bila minɛn kɔnɔ tɔɲɔgɔn bɛ se ka to ka d'u ma waati bɛɛ cogo min yalisa garibuya ni fɛnw u k'o dabila et pourtant jamana dun bɛ taabolo min na jamana mago t'o la koyi hakaja Magma Gabriel away ka dɔ ko a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na a taar'i ɲɛfɔ k'a y'a jira k'a fɔ cɛ ti kɛ n'a ye away ka dɔ cogo si la yalima a tɛ se ka faamuya cogo si la ni maa kofɔlen ninnu k'u si bɛɛ kɛ baara la away ka dɔ jamana ye ka tila ka t'u sigi kɔfɛ ka tila ka taa kɛ away ka dɔ garibuya yalima n t'a si dɔn k'o man ɲi fiyewu Umaru away ka dɔ Ongoiba a jira k'a fɔ Magma Gabriel Konate a ye ɲɛfɔliw kɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Joliba FM ɲɛfɔli kɛra o kan sariya min bɛ yen n'o ye loi ye a ye min ta k'a bɛ away ka dɔ Assemblée nationale o ɲɛmaakɔrɔw k'olu sɛgɛrɛ donc ala a ye ɲɛfɔli kɛ away ka dɔ o loi in kan loi in yɛrɛ min filɛ a kɛra sababu ye Magma Gabriel lagosi caman o taara ka ɲɛsin anw ka doyen ma o de siratigɛ la a ye away ka dɔ interview dɔ di Joliba FM mɔgɔw ma o kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni b'a ka rôle de la a b'a ka baara de kɛla sabula ale ye CNT away ka dɔ o maa ye commission éducation ani culture ale y'o fana maa ye Fasiri Kaba a ko min ye away ka dɔ monsieur Konate a y'a jira k'a fɔ nin min filɛ nin ye away ka dɔ k'a fɔ maa de donna n'a hakili cɛ yalima k'ale ma yɛlɛma cogo dɔ la k'o tɛ koyi nka ale kɔni bɛ min dɔn o de k'a fɔ min ye away ka dɔ a jɔyɔrɔ ale b'i jɔ la ale kan ka min kɛ k'ale b'o kɛ Magma Gabriel a y'a jira k'a fɔ nin loi min filɛ nin away ka dɔ ale bɛ k'a kɛ de maa minnu bɛ yen n'o ye Assemblée nationale o député kɔrɔw ye disons a ɲɛmaakɔrɔw olu bɛ se ka balo cogo min na u bɛ se k'u ka famille balo cogo min n'u bɔra away ka dɔ baara in na sabu ale y'a ye waati tɛmɛnenw na ninnu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ k'a kɛ a kɛcogo yɛrɛ la u b'u to la n'u ye baara in bila kɔfɛ i bɛ tila k'a ye u furumusow olu bɛ to munumunu salo la Assemblée kɔnɔ delili la yalisa ka se ka away ka dɔ denbaya ka se k'olu balo a k'o de siratigɛ la Magma Gabriel a ma bila da girin dala koyi komi maliyɛnw ka kuma cayara a da fana ye falakɔrɔ bin tigɛ kɔrɔ kan ka bɔ officiellement doyen kan ka bɔ officiellement ka yafa deli maliyɛnw fɛ sabula Magma Gabriel a ko away ka dɔ min ye nin ko bɛɛ ye a y'ale dabali ban ka Magma Gabriel y'a jira k'a fɔ nin de la ale kɔni bɛ min dɔn maliyɛn kɔni ye away ka dɔ hasidi maliyɛn ye ɲɛngo maliyɛn ka jugu jugakisɛ bilen k'i ka dɔn k'o de bɛ away ka dɔ maliyɛn na Magma Gabriel lagosi si tɛ yen min ye ɲɛngoya n'a ɲɔgɔnna caman a y'o ta away ka dɔ ni ka ɲɛsin maliyɛnw ma a ma mabɔ maa la o kɛra kɔlɔlɔ ye dɛ doyen kumana dɛ la globalité des Maliens a ko maliyɛnw a ko maliyɛn ka jugu maliyɛn tu vois c'était a ma distinction kɛ wa ayi distinction jumɛn foyi wa Fasiri Kaba ko a ko kuma na nin ko min filɛ nin de ye kuma fana ye min gɛn bɛ ka bɔlɔlɔw labɔ bi min gɛn bɛ ka away ka dɔ bɔlɔn kɔnɔnaw labɔ min gɛn bɛ ka sɛbɛn kɔnɔnaw labɔ sabula Magma Gabriel ye nin min fɔ a kɛra sababu ye ka maa caman tɔɔrɔ ka maa caman lajaba ka maa caman ka kalifa bɔ a cogo la Magma Gabriel min bɛ yen n'o away ka dɔ bɛɛ tun b'a bonya a bonyani i ka dɔn k'a fɔ a selen CNT kɔnɔ ja yɔrɔ in ni dɔɔnin bɛ sɔrɔ kalo la
langage bi yelma de no te magma Gabriel ni hakila ale kone mi artiste du très humble ah oui artiste du mais mo fana be ko do ke ambe ko do comparer lu te comparer de ango fana fo nyoy ni magma ye film na abe film no tourner awrolu a ka worolu abina fo do de be ko fa mi ya réaliser ka ba ale bi na dro kibla o mi na kono donc o abo mina mi ngono o boya no karama o dambaka mais est-ce que réellement o ale o jugo en kele ni ba ale lawa il y a lieu de se demander voilà parce que nya ye wala hala awa e manyana mambai ma sebe ba mangoya bele mbe mangoya min tara no fe parce que ablala o mina de kono o film ko na donc magma fradama abe bla o rôle nyuma de la film ko na donc o bunya baka mais est-ce que réellement o magma o de ba kono wa c'est ça le problème parce que oui fasiri ni mbora kono sa mba fomya magma ka keleke itara assemblée kono mba fomya magma ka keleke aka fo ko ko jongo ala ne barake nyugo mbe lasida alen tayara afrumuso be c'est-à-dire artiste koro ba minum be jamana ka se ko lula kodon ka se ka hake do nyini ka doluma mbo fomya mais assemblée nationale nyama il y a tout ce qu'il faut qu'on compétitif wallahi ka wari min bidama kalula ala de bado mobilu baka blala fen gadai wari mugu baka ube minga ala de bado e ma bina hinu lawa wallahi carrément nous t'arrêtez retraite là c'est un problème il y a combien de fonctionnaires minnu be baraka jamana à longueur de jour minnu ou te foi dengele sur bita retraite là ils sont ou be chuko mina ala de bado dans judo là elle le mettre kono do la bon na fere kana ko assemblée nyama ko fuka friend jamana foi tikuye ne loi pas ati passé de ça passe pas magma do wera nyini ala ka ni sama mabe angata umar bila mai on se va pas do bi ngere baka sira kana ke outrage à radio yi quoi nta do mba fo chuko min quoi ala voilà nyama to ni sun tigara na benato wallahi l'espérance de Bamako nebota wallahi nyama me ko kan nyata nouveau chedo de ancien sportif ou fala on do bi fargolo ngena kala koron tiabi c'est-à-dire que yani ka tayda bi assemblée nationale nyama koro ni fewna il faut wero be mi tanisie on bi ta loi di meta ko voter ko no lu tara retraite la wore mu ka te ka ta doluma o kuma on bukara de on yɛrɛ sigi bɛ min ŋani don mun de bɛ ka kan c'est pas possible an ka taa anw bɛ maa joli de kunnafoni dugu jɛ ko 20 ta foyi hali dɛmɛ kelen ala fo ni tungarankew ni an dɛmɛbaa jɛkuluw ɲɛna an masa kɛ a foyi den kelen an ka taa ɲɛmaa mɛ lasuru Bamako ye ne b'o ta karamɔgɔ Sidibe fulakɛ a kumalen don kosɛbɛ a n'an bɛ n'an ye gun min kan o de ye terrain baarakɛlaw ka gun ye min ye fasirisɛnba ye a ko an bɛ don min na ko bi terrain baarakɛlaw ka cakɛda wali ɲɛɲini kɛ u ka ɲɛmaaso min bɛ n'a bɛ fɔ de ma ko société du patrimoine ferroviaire du Mali kosɛbɛ n'a fara ɲɔgɔn kan tɔgɔba n'o de ye Sopaferi fasirisɛnba a ko a ɲɛmaaba min kɔni bɛ yen n'o ye Ibrahima Mayiga ye i balimakɛ an bɛ don min na ko bi min kɔni ye jalaki bolokɔnidenw kosɛbɛ ɲama an kana ɲɔgɔn musalaka ta mɛ ka ɲɛsin ma parce que sɛnba awɔ a ko duwakun dɛmɛlen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ min kɔni ye terrain kunkolo dɔ ye min bɔtɔ kun don Kati ka fɔ a kun bɛ Kati den na nka a n'a kɛ balaminiden bolodala sira la min kɔni kɛra so ye nin nɛgɛ kurun belebele nin lawulawta nɛgɛba in a ye kɔmasegin boloda sabula nɛgɛ in kɔni bannen ani wele ka bila technicien kɔni ma a ye na nin lajɛ a ka na lajɛ nɛgɛ ye rebond kɛ yan'a ka taa ɲɛfɛ a seginna de nin ɲɔgɔn na lahawlata minɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kɔni bɛ bali min na nɛgɛden in kɔni y'i to Kati mara yɛrɛ kɔnɔna la ka kolonkolonnin de boloda sa allure vitesse ka na balamini boloda fo mairie district yɛrɛ dala i de jalaki yɛbɛ o balamini bolodatɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ faso finitigilaka dɔ tun bɛ n'o ye garde nationale don nɛgɛ ta tɛmɛna n'o ye ayi a ma tɛmɛ n'a ye a ɲɛ binna ni masa nka an kana ɲɔgɔn nɛgɛ fiɲɛ min kɔni nana kunkolo kama n'a taara ni fugulan ye a bɛ ala tanto ko fɔ a la sabula kameleni a woro karila présidentba ko min kɔni y'a ka moto ye o kɔni endommagera de totalement moto kɔni i yɛrɛ ɲumanna c'est tout c'est fini moto kɛra o ye présidentba a ko o nɔgɔnin bɛɛ min kɔni
kibaro ye o cuna jalagi abana o da DG yɛrɛ kulo kan n'o ye Ibrahima Mayiga Sopafere yɛrɛ ɲɛmaba kuma kaɲi o kuma k'i ka cɛdenw kɔni bila baara min kɔni na an kana ɲɔnɛ a n'a kɛ nin baara in kɔni an ma jateminɛba k'a la a ma ɲɛ dɛ sabula a kɔlɔlɔ dagosi de sɛbɛ kɔrɔ bonyana présidentba a ko o nɔ kɔni bɛɛ min kɔni DG a ye wulikajɔw kɔni boloda min bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni gardi banalen ɲɛ bɛ se ka taa da kan cogo min na labɛntaniso la présidentba a ko o nɔ kɔni bɛɛ min kɔni kiiritigilama dɔw kɔni ka fɔ kɔlɔsilikɛlaw dɔw kɔni ye olu kɔni ka hakilina ɲinana kɛ mun de ye nin ɲɔgɔn na cɛnni sugu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di a bɛ se ka boloda cogo di ka taa ye k'a fɔ min ye commission d'enquête ye n'o ye sɛgɛsɛgɛli kulu ye o ma sigi sen na présidentba a ko o nɔ kɔni bɛɛ min kɔni Ibrahima Mayiga ye a ye balamani boloda o la commission d'enquête ko in sɛgɛsɛgɛli kulu in de t'ale ka affaire kɛ présidentba a ko o nɔ kɔni bɛɛ bisimila min kɔni président ye an bɛ dumuni ko bi n'o ye camansɔrɔ fanga yɛrɛ ɲɛmaba ye Bandaw Asimi Goita Mokhtar Wan ani ministre min kɔni bɛ n'ale ka baarabolo n'o ɲɛsinnen don fɛn min ye wulikajɔ o bɛ se ka kɛ ko sabatilen cogo min na an ka jamana kɔnɔna la n'o ye Makanfili Dabo ye ninnu bɛɛ interpellé don min bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min kɔni nin waleya ye o kuma min kɔni DG n'o ye Ibrahima Mayiga bila nin waleya sugu ninnu na duguba yɛrɛ caman jɛla n'a nana laban nin ɲɔgɔn na kɔlɔlɔ sugu la a k'a yɛrɛ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ko waleya min kɔni don ni nin kɔni tora nin cogo in na de manière impunie a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ sigiyɔrɔ ma nin ye sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ gabeso min na l'Express de Bamako karamɔgɔ Sidibe Fulakɛ ale ka sɛbɛnnen don o ka bi wali la kuma ɲɛna nka ne bɛ ɲininka o e ni Boubacar Traoré bɛ ten fila ni aw ye ka dɔ gafew ta n'a bɛ Mayigalakaw ka waati bɛɛ aw bɛ sinsin tɔgɔ ninnu kan kosɛbɛ ka sinsin jamu in kan kosɛbɛ mun b'o kɛ ne ma turu cɛ mairie kɔnɔ sen sigilen na donc a ti ma to ayi o kɔni to yen ɲama m'a fɛ n ka labɔra telu kan bi ma nsɛlɛya o don dɛ n'i ko k'i ka jamana kɔni jɔ mais ni Sangare bɔra la ou bien ni Traoré bɔra la a tɛ taa mun kan kosɛbɛ taama bɛ kɛ dɛ a bɛ ni Mayiga kɔni fɔra dɔrɔn a bɛ sinsin o de kan o don jama a bɛ kɛ cogo di donc o don quoi mais que faire aw de y'an kala nin na o ayiwa baasi tɛ aw yɛrɛ ye sira mun d'a ma les directives o de ye nin ye o ayiwa baasi tɛ voilà Maliba Momo ne n terikɛ dɔ bɛ k'a sɛbɛn a ko a sɛbɛn bɛ fasiri fɛn sanfɛla la ko ne ni Bete k'an fila de bɛ ko nka k'a ɲɛ bɛ ne ni Momo de la an kɛ fili min na waati dɔw la o sunkalo fana sera a cɛminɛ yɔrɔ ma ni fɛn kalifalen bɛ maa min na waati dɔ ale ka kɔɲɔ dati bolo da ayiwa sun b'a minɛ de n'a ma vendredi kɛlen de a tɛ ɲɛ Baba Adama Ture an ka foli b'i ye radio so fɛn fɛn bɛ yen n'u kɔlɔnsolen bɛ an na nin waati na n'u bɛ jɛ ka baara kɛ m'an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn u k'a faamuya o kumana sa Maimuna Dumbiya nɔgɔ an b'ale ka fasiri ta soir de Bamako ma nin ye ma nin mɛn awa ka dɔn Maimuna Dumbiya awa ka dɔn a kuma bɛɛ si ma labɔli kɛ a dɔgɔ Alima Sise Alima ni hakili b'a la ni muso ye n'a kun gasigɛlen don awa ka dɔn n'a kun gɛn bɛ kɔlɔlɔba ye maaw kun bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yalima nin ko in bɛna kɛ cogo di den 7 o de fɔra den 7 k'i k'a dɔn k'a fɔ k'a gasigɛlen don ba jiginni yɛrɛ a bɛ kɛ kɔlɔlɔba ye Alima waati min na o kɛra Alima kɔni bilala ka taa awa ka dɔn jamana ɲɛmaaw fɛ a ka taa jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a na kɛ awa ka dɔn Maroku jamana tɛ wa a taara Maroku jamana kan awa ka dɔn alhamdulilayi arabil alamina kibaruya duman suuru la min ye Maroku dɔgɔtɔrɔso ye dɔgɔtɔrɔw ye olu y'a jira k'a fɔ den ye 7 ye maliyɛnw awa ka dɔn anw ka dɔgɔtɔrɔw olu y'a jira k'a fɔ den ye 7 ye an mɛnna ka échographie la an mɛnna ka yeli la ala ye masa ala y'i to a ka kow la sa yanni 7 olu ye jatedenw daminɛ ele ni kelen ele ni fila ele ni saba naani 5 6 7 ko ye tɛgɛrɛ fɔ daminɛ mun de kɛra tuguni ko 7 ko den 7 u bɛ bali ka bɔ min kɛra ma kelen bɔra tuguni wa an kɛ n y'a to n boli ji a kɛra 8 ye u yɛrɛ kamana guana sa u ko nin ko in kɛra cogo di den 7 anw y'o de ko y'o de Mali foyi a bɛɛ nin de ye ko nana kɛ 8 ye u bɛ bali ka bɔ min kɛra ma tuguni dɔrɔn kelen fana sera u sera k'o fana ta ka na Alahu akbar a kɔnɔ dɔ ye wa yanni 7 n dɔgɔ Alima Sise den 9 Mali kabala ye naissance Mali ma deli ka a kɔni kɛra dugu wɛrɛ la mais Mali nin y'a fɔlɔ ye nin to n ka maa ye ala Sise lakaw ka maa kɛ wa garisɛgɛ da non tiɲɛ yɛrɛ la ala ka kabako ko ni Alima Sise a cɛ ɲɔgɔnna
Nanyo nywana dama soro. Oh, ambaga s'il vous plaît ça. Ndai ngoni. Fly ke so ke ka korondo. Ni corona clean. Ko yere mi. Ni corona clean. Den nu be ka tene. Ni jamana mi de mama. Den nu mo jamana de tarana. E te me te mo ga ni e bi ko ko jamana mi de me. Ni o famu. Jamana de tarana yi wa jamana de ba de me. Den gono do no ka ro ka fo o de soro la. O de stratégie Mali ministre so yere. No be ministre de la santé ku fo. Ale wuli ka jɔ min kɔnɔna na a ye kibaruya da bɛɛ tulo kan ko bɛɛ nisɔndiyara a kɛra mɛkalo tile 4 o tɛ angɔrɔ kunu ye wa a jiginna min ye i k'a dɔn 5 filles denmuso 4 ani 4 garçons dencɛ 4 ale ma y'o sɔrɔ o kumana sa ko ka duwawu kɛ ale ma ye a n'a denw ani siselakaw bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ o bɛɛ lajɛlen a k'o ka bɔ yen nin ko in i k'a dɔn k'a ye diɲɛ yɛrɛ bɛɛ ni ɲɔgɔnna ka kɛ den 9 a kɛra san 2012 o yɛrɛ fana Mexique jamana i k'a dɔn o maa dɔ de bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Carla Vanessa Perez Perez ale de ni ɲɔgɔnna kɛ den 9 k'u sɔrɔ nka ala barikala min ye i k'a dɔn Mali anw y'an ta sɔrɔ 5 filles 4 garçons barabana fɔbelebele ala ngari Maodo kala hali wa a ye genre respecté dɛ awa 4 garçons voilà non c'est-à-dire ne yɛrɛ bɛ Cissé ɲini k'a ye non elle est super il faut que n ka Cissé ɲini k'a ye vraiment et e bɛ fɛ ka taa mun de san ka d'a ma de Cissé non bon je vais voir peut-être verset 7 o dagosi an bɛ fɛn dɔ kɔni kɔni tiɲɛ yɛrɛ la Cissé kɔni ni gouvernement yɛrɛ ma wuli k'i jɔ a kuma ka ca de nɔgɔ a kuma ka ca de bloc k'a la de y'a sɔrɔ la félicitations tiɲɛ yɛrɛ la ale ma kan ka fo kosɛbɛ non c'est époustouflant wallahi tiɲɛ yɛrɛ la ale ma kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kabakoya de ale man ka fɛn wɛrɛ kɛ bilen wallahi bi wɛrɛ sɔrɔli bilen non ay ni mun y'a sen wala ni sɛgile kɔnɔ ma fa ka sa filanan maa kɛ 18 filanan maa kɛ 18 ma tini yɛrɛ ale ka dani o bɛ Mali ma la ale ma félicitations baara ɲɛna monsieur Cissé an b'i fo voilà très bon géniteur mais ça c'est Cissé un très bon géniteur o fana ye tiɲɛ un très bon géniteur carrément wallahi ɲama min ye sɛbɛnw ye an bɛ taa n'a ye wallahi soir de Bamako ne b'o ta tempête à la souhaité Baramali Alima awɔ ne bɛ Alima de k'ale Baramali Alima ta an ka taa waati yɛrɛ taara an sɛbɛn bɛ bandaw la foyi t'o sɔrɔ bilen an ka taa banna kuma ɲɛna min ye sɛbɛnw ye an b'o ta soir de Bamako o kumalen don ko fiɲɛwolonba duruntuli don an bɛ don min ko bi an ka Baramali soba kɔnɔna na bisimila min fɛn sumalen soba awɔ a ɲɛmaaso an bɛ don min ko bi ko min kɔni y'a cakɛlaw ye a n'aw ka ɲɛmaa dɔ kɔni bɛɛ kosɛbɛ aw n'u bɛ ɲɔgɔn na wa aw kari bɛ ɲɔgɔn na Baramali ko in kuma don bi dɛ o de bi kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye tile 3 baara bila ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ye baarakɛlaw kɔni bɛn kɔni ɲɛmɛw ka sɔn ɲɛmɛw ma ka tɔ don o baara kofɔlen in de la parce que sɛnba a ko n'i y'a ko ta ka lajɛ nin baara bila in a bɛ boloda ka bɛn bi tile yɛrɛ de ma kosɛbɛ tile 3 de don 12 heures yala ko in n'an bɛ cogo di de Baramali parce que sɛnba a ko an bɛ waati min la ko sisan a dogolen tɛ maa si la sabula min ye Baramali cakɛlaw ye a caman den de bɛ minnu ka directeur ressources humaines DRH u karimɛ ɲɔgɔn na kamalen filaden de don a toa o de ye Mahamadu Jalo ye parce que sɛnba a ko ni ye Mahamadu Jalo kɔni ta ka lajɛ a k'i ta baara la a n'a k'i labila kelen ni an nana ɲɔgɔn nɛgɛ a bɛɛ karimɛ ɲɔgɔn na parce que sɛnba a ko o de la nin waati laban ninnu na ka sababuya kɛ baarakɛla ta ni baarakɛla bila ka daluya kɛ kun dɔw la kun yɛrɛ n'u kun jɔlen baw tɛ o de kɛra sababu ye fɛn min kɔni nin baarakɛla ninnu ye ko nin farala ka kɛ kulu ye syndicat kulu belebele n'o ye lafasa kulu ye min bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni directeur ressources humaines DRH Mahamadu Jalo Baramali to a la ele nin k'a ka bɔgɔlanw sɛbɛn parce que sɛnba a ko ninnu kɔni ka nin baara bila in hukumu kɔnɔna la u kɛn bɛ ka laɲini jumɛn ni jumɛnw de kofɔ ɲɛmaa ye tulo dayɛlɛ n bɛn'o de f'i ye min ye le départ immédiat du directeur des ressources humaines notamment monsieur Mamadou Diallo a ka taa o tɛmɛlen kɔfɛ la réintégration de leurs collègues licenciés minnu gɛnna u ka lasegin olu bila cana o ye hakilina ɲuman ye hakɛ sabanan ye mun de laɲini sabanan ye mun de l'annulation de la procédure contre leurs collègues au niveau de l'inspection du travail et le maintien des travailleurs temporaires désignés sous appellation de temporistes nin kuma in bɛɛ kujɛlen min ye o
o de ye dɔrɔn k'a fɔ baramali ɲinifɛn dɔw bɛ yen n'o ma kɛ sɔrɔfɛ baarakɛlaw ye baara bila u ye baara kɛ o kuma a ko ni ye cɛ in ta ka lajɛ an kana ɲɔgɔn ne nin ko nin kamalen in tɛmɛna diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin baarakɛla ta nin baarakɛla bila o de b'a ni maaw kɛlɛ sabula min ko nin manutention africaine kosɛbɛ nin kungo kelen in de y'a ka yen baara fana ni alaki o tɛmɛnen kɔfɛ ka fɔ jigiɲɛ o n'a ɲɔgɔnnaw o kuma an bɛ don min ko bi ko fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye baramali yɛrɛ deɛrɛ ase a ka yɛrɛ resɛsi ɲɔnɛ a kɔlɔlɔ tan dɛ sabula nin tile fila baara bila min kɔni filɛ nin a bɛ wari musaka min kɔni cɛn jamana yɛrɛ kun maa si t'o dan dɔn nin ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gafeso min yɛrɛ la o de ye sɔrɔ de Bamako ye Laya Jara Laya Jan ale ka sɛbɛnnen don u ka biboli la Kanusa Keita n'a ka foli bi Fatumata Dambele bɛ Suisse a bɛ k'a lamɛn n dɔgɔ min ye aw ye k'a dɔn an ka limanaw hakilila kun o kana ɲina min ye aw ye k'a dɔn hadamaden n'i dara min na o de bɛ aw ye k'a dɔn barika sɔrɔ aw ye k'a dɔn o de b'i nafa o don min ye aw ye k'a dɔn belebele n'o ye Fɔbugukaw ka dankɔrɔba min ye Madu Jara dankɔrɔba in aw ye k'a dɔn a wulila a deliko la sunkalo fɛ a b'i lamaga ka se ka aw ye k'a dɔn a yɛrɛ ka dɔnniya Ala ye min kalifa belebele o tila ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ o de kama ntɛnɛn don an n'a kuma na ba in kɔnɔna na jira k'a fɔ min ye aw ye k'a dɔn a bɛ wusulan bila ka na ani sɛbɛnden a ɲɔ bɛ ɲɔbugu a kan b'a la o de kumana 2000 don n'i bɛna i bɛna ta ka taa n'a ye a dɔrɔmɛ 1 tɛ taa Mamadu Jara fɛ ayi k'a bila Njufa la Abana FM k'a bila Njufa la yan an k'a kɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ a b'a bila ka n'a di an k'a kɛ ka maaw dɛmɛ wusula don min ye aw ye k'a dɔn siri o bɛ bɔ yen garizigɛ o ye tarafataani ye Zeyinata in tɛ garizigɛ de ye garizigɛ ani siri aw tila k'an ta di yan e k'a ta dɔrɔn i k'a si filɛ yan ni san wɛrɛ ɲɔgɔn an b'a fɔ ɲɔgɔn ye Ala k'a ni sɔgɔma dɔgɔ kumana sa yan'an ka walan sɛmɛ aw ye k'a dɔn wusula in kɔni a bɛ ka taa cogo min a bɛ ka taa ci a da dɔnnen don nka ni Ala sɔnna n'a banna ka se kɛ maa n'o ɲɛfɔli ma dɔgɔ yan'an ka walan sɛmɛ sa an t'a feere katigɛw ma bilen dɛ a katigɛw hali sɔgɔma in na dɔw su olu kɔni b'a kan cogo min na nin ye hali arajo ani mana kɔrɔ o bɛ ko a bila sɔrɔ cogo di ne ko ayiwa n ko baasi tɛ kana fɛɛrɛ tigɛ katigɛw ta in na jɔ ta n dɔgɔ aw ye k'a dɔn yan'an ka taa n bɛ nin kunnafoni in di joona an bɛ sɔrɔ ka taa n dɔgɔ min ye aw ye k'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ min ye aw ye k'a dɔn min ye stade 23 k'i k'a dɔn k'a fɔ ni ndola bɛ ci ye stade 23 k'i k'a dɔn olu de kɔni a jirala k'a fɔ ko farafinna olu ka coupe du monde éliminatoire min n'o bɛ kɛ k'a tɛ se ka taa aw ye k'a dɔn o terrain kan u bɛ mun ko fɔ Mali kɔnɔ yan anw ka terrain fɛn fɛn bɛ yan k'a daminɛ Kayi fo Kidali terrain fɛn fɛn bɛ anw bolo coupe du monde éliminatoire a tɛ se ka taa an ka terrain fɛ an ka terrain a bɛ min demande terrain yɛrɛ t'anw bolo yan coupe du monde éliminatoire bɛ se ka taa min kan Mali belebeleba in Yaoundé 92 Salif Keita ka Mali terrain tɛ yan coupe du monde éliminatoire bɛ se ka taa min kan anw fɛ yan nka a tɛ Buguni ta in lajɛ o bɛ sɔn ka ɲɛ dɛ Omnisor ma taa Buguni de bɛ taa wa FNC ma taa Buguni de bɛ taa wa maa bɛ den Bamakɔ ko don yɛrɛ dɔgɔ Omnisor yɛrɛ jɛgɛw Ala ka n'i ci ka don a kɔnɔ donc c'est ça le problème c'est-à-dire souvent an bolo an bɛ ka baara de kɛ ka sɔrɔ fu ɲɔgɔn ɲɛda filɛ fu e bɛ se k'a miiri cogo di nin ntolancilaba in bɛ Mali bolo jamana diɲɛ fan bɛɛ Mali tɔgɔ bɔlen don ka tila ka n'a ye tuguni Mali yɛrɛ kan ka jouer hali ni Rwanda awɔ hali ni Rwanda kan ka jouer mais ntolanci kɛnɛ tɛ anw bolo a ɲuman kelen 5 et 6 juin prochain Mali ni Rwanda kan ka jouer donc terrain t'anw bolo anw bɛ jouer min kan an de kan ka Rwanda bisimila donc komi terrain t'an bolo an bɛ terrain wɛrɛ de ɲini kɛrɛfɛ dugu wɛrɛ la ka taa ballon ta ye ayiwa dɔgɔnin b'an ka fasiri kun cɛ fasiri ka ca an tɛna se ka don a détail bɛɛ la waati sera Gawusu bɛ k'a signaler a fɛ y'aw sɔnja k'i kɔ don an na a de m'aw sɔnja aw ka ɲɛmaaw de y'aw sɔnja a ka haramuya an ka nin bila tan Ala ka d'a ma Mamadu Traoré an ka foliba ye ko Kakulu a bɛ k'a lamɛn Sita Sidibe k'a fo k'a walimadɔn sanga ani waati kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ arajo tɔ fɛn fɛn bɛ yen an da sera minnu tɔgɔ ma an da ma se minnu tɔgɔ ma an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ walimadɔn Nura FM sanfɛ Musa Sisoko Banaba Jelikɛ an bɛ foli d'a ma dan di foli min na n'an y'ale fo i kɔrɔkɛ Masa Sidibe kɔrɔ Masa Chateau la walayi an bɛ foli d'a ma a kɔrɔ n'an y'ale fɛnɛ fo cɛkɔrɔba sɛgɛbali ɲinɛbali Kalifa Junior an bɛ foli d'a ma ɲɛna n dɔgɔ ka foli lase Baseginɛ Keyita ma Ayida Magaji ka Baseginɛ ko ne ko k'a Keyita Banu Magaji aw i ka dɔn ale y'an ka maakɔrɔ ye min ye Banu Magaji Kulukoro ka Banu Magaji Banamakaw ka Banu Magaji Laurent Puku Bernard Tapie
Banu Magaji a bɛ fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati n'an y'olu bɛɛ fɔ an bɛ Alhaji Sukuba Samake Pere Oto an ka foli tanu bɛ ka ɲɛsin a ma min ye awɔ i ka dɔ ka foli lase Sori Kɛmɛso a n'a nɔkama bɛɛ lajɛlen ma min ye a ka cɛ in tɔgɔ Gawusu ayi cɛ ja min filɛ an fɛ fo k'ale ye général ye wa mun de a bɛ kɔfɛ an fɛ a bɛ yɔrɔ dɔ la an fɛ ko général dɛ ko général Sambuwa mun de Ala kile a ma fɔ ale ye général i tɛ nkalon fila dama t'a la kamalen dɛ ka général Sambu Kulubali an ka foli b'i ye o kumana an bɛ foli lase an kanuba dɛmɛba bɛɛ ma Bala Sanogo ka foli lase Makini Bara Baba Adama Ture an b'i fo k'i waliɲuman dɔn ka foli lase Lada ma Amadou Diallo an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin a ma an kana ɲinɛ dɛ Sénégal maa min bɛ yen n'a bɛ ka maliyɛn denw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ kelen ye o de au conseil des Maliens de la diaspora Sénégal o ɲɛmaaba min ye awɔ i k'a dɔn Alimadani Ture n den don a bɛ yen de ya awɔ n den don a bɛ yen de a fɔ an ka taa vacances la Isaki Sénégal wa an m'an labɛn de i bɛ taa ka sɔrɔ fɛn ma fɔ a ye a kɔni ka maa ko ka bon o kɔni y'o don a la a ka hadamaden ko ka bon o ye kelen filanan ye min ye maa don da in kɔni siyɛn min sa sɛbɛnnen tɛ yen o yɛrɛ tun don kura ye n'i taara waati o waati e ni suru i bɛ dun a ka kɛlɛ bɛɛ ye min ye denw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali bɛ cogotaaba min na n'u bɛ se ka fɛn o fɛn min kɛ dɛmɛ ka na ka se Maliba ma n'u bɛ se ka to Mali bɛ lafiya o de y'a to sunkalo in na u y'u kɔngɔn fa k'a to il est hospitalier voilà très hospitalier i y'a faamuya donc a ka wuli ka jɔ o de o de y'a to hali furugu ni mankan misɛnnin ni fɛn minnu bɛ yen Sénégal maliyɛn denw ni fɛn yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bɛɛ wele tasaba kelen da la an b'o de dɔn koyi bɛɛ ani kelenya an ka ɲɔgɔn faamuya ne ko ni Alimadani ɲɔgɔnna bɛ anw bolo jamana kɔ kan a ka ca Ala fɛ an bɛ lafiya awɔ sɛgɛn yɛrɛ dama tɛ hali o conseil yɛrɛ ne yɛrɛ bɛna a fɔ Sénégalikaw ɲɛna u ka kɛlɛ k'a k'i kanbo o conseil ɲɛmaaya nɔfɛ minnu bɛ o ti baara n'a ka kan e bɛ ka min fɔ c'est des qualités louables voilà Gawusu an ka continuer ou bien an ka bɔ de waati kɔni o y'an minɛ bɔ ni kɔni y'ale ɲɛ kumunen ka dimi dɔrɔn k'a fɛ o kɔrɔ ye k'a ka waati y'an minɛ zone min donna a f'i b'a senkala la Bala Sanogo an b'i fo i ni baara ɲɛma danga ka foli lase an bɛ kansa in ma belebele yɛrɛ Gawusu Keyita a fo ka waleɲuman dɔn ka foli lase Yusuf Sisɔgɔ ma Boubacar Traoré Bete a tun bɛ kumaso kɔnɔ hali n'a tun tɛ kuma na o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn Mohamed Fa Kulubali Suma ka fa a ka foli b'a ye Misira belebele a bɛ Misira dogodu ni ɲɛ bɛɛ o kuma an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn Maliba Mumu i yɛrɛ bɛ fo k'i waleɲuman dɔn sabula Maliba Mumu kɔni ale ye tout terrain n'i ko dabilenni a b'o dogodu ni wo bɛɛ dɔn n'i ko Mɛnakura i kɔnɛ i Yirimajɔ i kɔnɛ yɔrɔ yan kɔni tɛ o yan kati de b'a bolo a bɛ yan fan bɛɛ dɔn e ma mɛn ko Maliba Mumu wa a bɛ Mali bɛɛ de don walayi Ala k'a di sababa bɛɛ ne yɛrɛ tɔgɔ ye Mamadu n jamu ye Mayiga Maimuna ka Madu Gafu Jɛman ka Madu ni Ala sɔnna Jose Mourinho